hotep karamɔgɔw aw ni ɲakuma ne badenw ne lamɛnbaaw an balimakɛ Sumayila ka deba a ɲɛ yira sabu Sumayila yɛrɛ a ye kuma ban sisan a ko ala ma wari fɔ wari ye anw de ka fɛn dilannen ye anw dun b'a ye alama minnu bɛ kuma anw ye u b'a fɔ anw ɲɛna ko nafolo ko k'a jaka bɔ nafolo jaka bɛ bɔ k'a daminɛ kabini 200 la min kan ka bɔra u y'o fɔ an ye ka na se 1000 ma u y'o fɔ an ye ka se 10,000 ma ka na se fo 100,000 ma fo 1,000,000 ma u y'o fɔ an ye ni ala ma wari fɔ mun de la ala ka jaka bɛna bɔ wari la cogo di fo Sumayila fana k'a dɔn ko diinɛ yɛrɛ sigilen bɛ fɛnko de kan wa diinɛ sigilen bɛ nkalon de kan Sumayila an b'a f'i ye i bɛ so min ka k'a boli a dajugu t'i bolo sabu diinɛ ye mɔgɔw de y'a dilan ka na n'a ye nka e ma don a kɔnɔ k'a kɔnɔna si dɔn o de kosɔn i bɛ kuma ka tɛmɛ Sumayila Mamadu n'a ka ala wari n'i y'a tila ɲɛ o ɲɛ ma olu niyɔrɔ de bɛ bɔ a la wari tɔ bɛ bila Mamadu ka nbala ani ala ka nbala wari in tɔ bɛ bila yen de i y'a faamu o b'an ka foli b'i ye komi e tɛ diramu dɔn e t'a dɔn e tɛ diramu ko kalama donc diramu ye min ye a filɛ nin ye e tɛ diramu dɔn e tɛ diramu ko kalama diramu ye min ye a filɛ nin ye kana taa n'an ye débat wɛrɛ la n ko 100 tilala wa 100 ma tila an bɛ yen de ayi Ismaël wala bile karamɔgɔ wari ma tilan fiyewu machine kɔnɔ na ma ɲɛ fiyewu tiɲɛ yɛrɛ la machine na ma ɲɛ ile kana bɔ san ka jɔn ala fɔ k'a fɔ non o tiɲɛ yɛrɛ la k'i tɛ kuma nin na quoi voilà parce que ile ko non ko groupe mɔgɔw ye bɔ k'a dɛmɛ sinon an kun t'a dɔn a kuma na an b'a to a b'a ɲɛnabɔ ye mais ile ko non groupe mɔgɔw bɔ k'a dɛmɛ bon maintenant an bɔra sisan an ka tiɲɛ fɔ sa i tɛ sɔn an cɛ ma bon c'est pas bien o ma ɲi walayi sabu a kana sɔn bon ne ka capture d'écran ye i sɔnna o ma wa i ma sɔn o ma walima ne ka capture d'écran min ne y'a photo ci aw ma ne yala ne de y'o inventé wa tari a kɛra cogo di n jaabi o la dɛ mais e ka n'i yɛrɛ contredit de quoi diramu ye min y'a filɛ nin ye diramu ye wari de tɔgɔ ye wa wari tɔgɔ tɛ i bɛ bɔ k'o de jaabi e de m'a fɔ ko ala ma wari tɔgɔ fɔ wa n k'i ma ala m'e ka wari de tɔgɔ fɔ nka ala ye wari tɔgɔ fɔ diramu ye wari de ye wa wari tɛ i bɛ bɔ k'o de jaabi e nana ni haya ye ka na mun de kɛ i nana ne ka tiɲɛ de sɛmɛntiya e bolo k'i ye mun de fɔ yan Sumayila i b'a dɔn ne ka dugulamɔgɔw bɛ yan i bɛ ɲininkali kɛ quoi i b'a dɔn ne ye nin ko sɔmi sɔrɔ mun na san ka dugu kɔnɔ ne de kɔrɔbayara k'a sɔrɔ hafizu kuranɛ min b'an ka dugu kɔnɔ a bɛ cɛ 6 bɔ nka ni mɔgɔ sara n'u bɛna tiɲɛ tila u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ de nɔfɛ ka na yɔrɔ wɛrɛ ka na tila quoi Sumayila ne nana sɔmi sɔrɔ o tuma anw ka minnu bɛ ka kuranɛ kalan olu tɛ tiɲɛ tila dɔn ka bɛn mun de ma Sumayila jaa tɛ se ka tila de awɔ cɛ o cɛ siranna k'i tɛ fɛ ka dɔ tara k'i tɛ fɛ ka nkalon tigɛ ka kiya kɛ i tɛ se ka tiɲɛ tila Sumayila a tɛ se ne ye ɲininkali min kɛ e ka wari dɔ fɔ ne ɲɛna bana a bɛ sɔrɔ min na ɲɛnamaya kɔnɔ diramu kɔni ye wari dɔ ye wari dɔ fɔ ɲɛnamaya kɔnɔ wari min ni tilancɛ 9 bɛ sɔrɔ o la hali sanu jate la e k'o fɔ ne ɲɛna e bɛ tila fɛn minnu bɛ tila i komi kilo i y'a faamu wa fɛn minnu bɛ tila kilo la fɛn minnu bɛ tila sadi komi tilancɛ 2 su kɔpɔrɔ wari bɛ tila cogo min na quoi ka taa 50 centi ka taa fo ka taa se 9 ma e k'o wari dɔ tɔgɔ fɔ ne ɲɛna ɲɛnamaya kɔnɔ kɛ n ko ne k'i ka wari de tila ne ka ala tɛ wari dɔn mun y'i da don wari ko kuma na e de m'a fɔ k'i bɛ k'i ka ala dɛmɛ wa e nana diramu min da nin diramu ni wari de don wa wari tɛ o fɔ ne ɲɛna non ile k'ale ka min ko la de grand ne m'o lɔn walayi ile ko k'ale ka min ko la ne m'a lɔn mais tiɲɛ yɛrɛ la résultat kɔni t'o ye parce que téléphone b'an bɛɛ bolo machine b'an bɛɛ bolo an bɛɛ b'a kɛ la machine n'an ka téléphone la yan a bɛ résultat nin dilan o de yɛrɛ la tan i ma sɔn o de ma hali bɛɛ non ala ma diramu fɔ ala ma wari fɔ ala ma diramu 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 fɔ wala a ma diramu fɔ Sumayila ye résultat min dilan o tɛ
e sigi dɔrɔn ka dɔw plus kɛ anw y'a multiplier de k'a bila détail la i yɛrɛ k'a bila détail la an ka ye kilo ne y'o de fɛ na sa kilogramme wo kilomètre wo CFA dinari dolari ni e ne de yan koyi ala ma nin si ko fɔ kuranɛ kɔnɔ wa nin si tɛ ala ka fɛn dilan ye ni anw de ka fɛn dilannen yan nɔ wala i bɛ tiɲɛ fɔ sanaya ta yi kana taa yala capture d'écran ne de y'a inventé wa walima a bɛ cogo di kɛ bon ok ko grand problème t'a la sa n'i y'a téléphone kɔnɔ ne kan bɔ n'i y'a téléphone ne kan bɔ c'est que i y'a téléphone man ɲi téléphone dɔw la ɲini téléphone in man ɲi sakia parce que a man ka nin bɔ quoi n'a ka nin bɔ kɔrɔ c'est que c'est pas bon faut bien voir ça maintenant aw ko kɔni tɛ se ka tila a tɛ nin ɲɛfɔ sa nin tilala cogo di a ka téléphone ne ka téléphone de tɛ kelen wa walima a kɛra cogo di dɛ mɔgɔ min y'a bila sanfɛ ko ka fara ɲɔgɔn kan ka jigin tantɔ f'a ye fa ni ba ta fara ɲɔgɔn kan donc a laban tɛ 6 ye quoi laban ye 7 de voilà laban tɛ 6 ye laban ye 7 de quoi 6 bɛ i ka 7 fara kan i ka machine tɛ kan di i bɛ kan de sɛbɛn n'o tɛ i ka machine tɛ kan di i bɛ taa sɔrɔ aw ka machine ne ta tigɛ yarɔ min filɛ ne ka capture d'écran na ne kɔni b'a nin inventé Sumala nin ko tɛ Amadu y'a ta bila détail la i yɛrɛ ko ne ka n ta bila fa ni ba ta an y'o bila ko résultat di ma ka denw ta calculer k'o bila ko résultat di ma cɛw ni musow a fana bila o cogo la ban e ka nin ɲɛna chiffre ta k'u fara ɲɔgɔn kan ban i ye min bila groupe ka bɛɛ n'a nɔ e k'u bila détail la an ka ye ban nin tɛ o anw ye photo min bila a capture écran na a bɛ photo 4 bɔ e yɛrɛ ka o 4 bɛɛ bila tan an ka ye ban a fara yɔrɔ ɲɔgɔn kan dɛ u bila ɲɔgɔn kɔ ta an ka y'an ɲɛ la Sumela nge ya wari fɔlɔ min bila kana ngone o fara na ko yira e la i ma kuma o kan e ya wari min bila kana dɛ i ya total min ko bɛ 500 000 ma dɛ ne o ta ko yira e la o ma abo o ma 500 000 bɔ quoi ngo dɔrɔmɛ wɔɔrɔ o je i ma kuma o kan mais ne ko groupe in kan mɔgɔ joli de bɔra sisan k'a yira k'a fɔ e bɛ ka min yira ko o tɛ sisan mais o bɛɛ la e ko n'o kan ka fɔ e ta ma k'a fɔ e ka jate ma bɔ an fɛ yan mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ fila tɛ mɔgɔ saba tɛ e yɛrɛ de fana y'a mɔgɔw wele karamɔgɔ malo asa aw bɛ diinɛ ni defan i n'a fɔ aw yɛrɛ ta de quoi a ta tɛ a fɔra a ye de a faamuya ten e ka ko in faamuya dɔrɔn n'a fɔra ne ye de ye donc o la i bɛ k'i yɛrɛ fata ja fɛn dɔ lafatali la a t'o kun bɔ quoi. n tɛ kuma wɛrɛ fɔtɔ ye ko n ka téléphone ma ye ko n ka téléphone wɛrɛ ɲini ko n ka téléphone ma ye ko n ka téléphone wɛrɛ ɲini n bɛ min f'i ye bon téléphone nin ne m'a dilan a dusu de don ni téléphone nin bɛ ne bolo ɲinan ko tɛ quoi donc n b'a dɔn baro tɛ kuncɛ fiye fɔ dɔw k'a fɔ ko n taara nin téléphone dilan k'a falsifier k'a calculer ka bɛn ne ma pour que k'a fɔ ko n bɛ bamanan matigi ka a jira k'a fɔ k'a ye nkalon tigɛ n'o tɛ ne ba téléphone dilan quoi ne y'a sɔrɔ tan cɛ Sumala i tɛ maloya sa Sumala i tɛ maloya sa i badenw de bɛ yan i baarakɛɲɔgɔnw de bɛ yan Sumala i yɛrɛ nana suran bila a sɛbɛnnen filɛ k'a jɛ il était vendu à vil prix pour quelques dirhams o dirhamu nin ye mun de ye n ko dirhamu nin ye mun ye i bɔ i k'o ɲɛfɔ an ɲɛna fɔlɔ kana tɛmɛ ni tiɲɛ tila in yɛrɛ ye bɔ i k'o fɔ an ɲɛna dirhamu o ye mun de ye karamɔgɔ ye dɔ f'i ye yɔrɔ n y'a dɔn e kɔni sisan i ye kuranɛ dɔn ka tɛmɛ i ka journalisiya yɛrɛ baara kan dirhamu ye mun de ye a feerela quelques dirhamu min na mun de don dirhamu dama dama mun don bɔ i k'o fɔ an ɲɛna sanu dɔ tɔgɔ don ou bien warijɛ dɔ de tɔgɔ don dirhamu e t'a kalama o kuranɛ min b'e bolo ne y'a f'i ye n ko kuranɛ in sɛbɛnnen don ni kan 4 de ye quoi n'i tɛ kan ninnu bɛɛ dɔ faamuna n'i y'i sen don a la kana se kamɛtiw ma dɛ dirhamu ye mun ye n bɛ k'i lamɛn tiɲɛna n t'a dɔn n bɛna fɔ to ne kumana i bɛna fɔ ko n dɔgɔya o don man di n ye n tɛ fɛ k'o kɛ voilà n tɛ fɛ groupe in sanfɛ ne ka dɔgɔyalima ka se e ma voilà bamanan matigi Tarawele don e yɛrɛ b'a fɔ i bɛ fɛn kalan e tɛ se k'a kalan a kalan kɛ ninnu bɛ fɛ ka min fɔ dirham ko ka kuranɛ kɔnɔ n'o de f'i ye i y'a faamuya ala tɛ dirham dɔn ala ma dirham sɛbɛn kuranɛ kɔnɔ wa ala tɛ dirham dɔn sadiri n t'a dɔn n bɛna min f'i ye a ka mɔgɔ dɔw tun ye a jara ka wajulu dɔ bila sanfɛ yɛlɛ sanfɛ i ka segin k'o lamɛn dɛ
kuranɛ ko bɛ cogoya min na donc o Aïdara y'o ɲɛfɔ o kɔnɔna la n'i y'o mɛn kuranɛ kɔnɔ dɔrɔn donc i bɛ a faamu kuranɛ ko ye min ye quoi donc e ma kuranɛ yɛrɛ dɔn i ma kuranɛ faamu voilà i ma kuranɛ dɔn wa i ma kuranɛ faamu n y'o de f'i ye n ko calcul min kɛra o don wa o tɛ san'an ka taa dɔwɛrɛ la b'a dɔn e ni ne an tɛ fara ɲɔgɔn na sabula caman de bɛ yen i sigalen don kuranɛ yɔrɔ yɔrɔ la a bɛɛ bila ka na bi contredit a bɛɛ la n'o de f'i ɲɛna sa o tɛ ala ka kuranɛ la ala ka kuranɛ wo t'a la wallahi k'a fɔ k'i bɛ wo ɲinin a la wallahi i b'i malo sɔrɔ a kɔnɔ a calculen tɛ ne k'a yir'i la. Non mais grand i ka téléphone mɛ nin bolo m'o kalama o bɛ se ka kɛ o ye tiɲɛ tɔ mais seulement résultat tɛ nin le ye quoi au fait i ka kuma bɔ yɔrɔ de kan quoi résultat tɛ nin le ye quoi bonya téléphone fɛn tɛ se ka résultat nin bɔ a tɛ se ka bɔ cogoya tɛ a tɛ se ka bɔ quoi i ka ya donc soit e le ka erreur dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la soit e le ka i yɛrɛ sagonata sɛbɛn quoi sinon a tɛ se ka nin bɔ a tɛ se ka nin bɔ an n'o est impartial le on s'en fout min bɛna gagner min tɛna gagner non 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 c'est pas au côté quoi quel quoi un document ka calcul nin kɛ an tora ka calcul nin kɛ maintenant ça an bɛɛ ka résultat bɔ ka résultat bila ne ka kɛ deux téléphone iPhone 12 kelen Samsung Galaxy A10 kelen A70 kelen n ka kɛ téléphone fila bɛɛ la même résultat bɔ de bɔ fana ni bon moi la vie résultat jumɛn kɛ ka tɛmɛ nin fɛnɛ kan kɔ tuguni bon bɛɛ fɛnɛ b'o de bɔra yen bon o y'a téléphone man ɲi a se ka kɛ bon c'est jamais quoi ka ya seulement bon sɔn dɔrɔn quoi sɔn dɔrɔn fɔlɔ b'an an bɛ tɛmɛ o kɔ an bɛ dɔ daminɛ kɔ tuguni quoi parce que k'an wele an nɔ na donc f'i ye sɔn de sisan. bɛɛ tɛ k'a bɔ dɛ n'o de f'i ye k'a ka comité groupe sanfɛ maa 300 ani kɔ n'a bɔra maa damadɔni na dɔrɔn tɔw tɛ ka kuma koyi maa 300 ani kɔ aw damadɔni dɔrɔn i ko téléphone man ɲi i nan'i jɔ n bɛ ka erreur kɛ calcul la sanfɛ bamanan matigi kun ko hali n'i ye nin fara ɲɔgɔn kan a t'o di a tilala ka na nin dɔwɛrɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ 500 000 di mais den b'a kan non il faut bien calculer. Amadou Tahiti la Tahiti fɛ foyi tɛ nin ka téléphone na pas faga tɛ nin na ni téléphone ka ɲi n'an ka téléphone ye an y'an taw calculer k'u bila détail la cogo min na a k'a ta bila o détail la bari an k'a ye mun faralen don ɲɔgɔn kan n'o ye nin résultat di a k'olu bila an k'o ye ban karamɔgɔ bamanan e yɛrɛ kan k'i lafiya quoi a ye Sumala vraiment nin to yen quoi nin ka débat tɛ tiɲɛ ɲini quoi. Sumela an tɛ taga e histoire kɔnɔ sa parce que e yɛrɛ ja jɔlen tɛ ka ko in faamu e gerenen de don quoi parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen a robotisera quoi ka e robulama bila quoi donc mun don ne da kɔnɔ dɔrɔn e b'o de fɔɔnɔ voilà sinon histoire yɛrɛ kɔnɔ e taara e le ka wari da min fɔ dinari aw mun komi kɔrɔ hayan tɛ kɔrɔ ka jira quoi est ce que Mamadu ka temps waati yɛrɛ o wari ka tɛ ne tun bɛ yen wa voilà filɛ ka pan min kan kuranɛ kɔnɔ a bɛ sɛbɛn de ko ala b'a fɔ ko ne ka nin liburu in Mamadu ka temps waati est ce que o y'a sɔrɔ papier yɛrɛ bɛ ɲɛ o ka kɛ liburu ye wa donc a dɔn fɛn dɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ a b'u sigi dɔrɔn u ka fɛn sɛbɛn n'i taara histoire yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ histoire historiquement Mamadu ka temps waati yɛrɛ o y'a sɔrɔ Makan yɛrɛ tɛ yɛrɛ voilà Mamadu ko bɛ fɔ waati min na dɛ 632 633 o y'a sɔrɔ Makan tɛ quoi donc histoire yɛrɛ bolo tiɲɛ bolo ma mais arabu sigi dɔrɔn u hakilina sɛbɛn dɔrɔn kana kɛlɛ ta u sera mɔgɔ mun na dɔrɔn u sera ka imposer olu kan i n'a fɔ chrétien fana bɔra n'u ka chrétienya y'u ka jamanaw kan tubabu kana bi yɔrɔ mun kan dɔrɔn u ka diinɛ imposer olu kan c'est comme ça a tɛ mɔgɔw ka dɛmɛ quoi. Sumela n'i ko ko i bɛ fɛ ka nkalon de gɛn ka jɔ k'i ko jɔ ne bamanan de la ne kalennen kɔ kumakan na Sumela baara don n'i bolo dɛ Sumela i ye nkalon tigɛ ka si ka nkalon tigɛ i ka téléphone ma nkalon tigɛ dɛ nka i ka téléphone fana ka fɛgɛ nin yɔrɔ in na quoi awɔ yɛlɛ sanfɛ taa ordinateur ta i ka set nin il y a plus de 9.7 wɛrɛ b'ale set nin kɔfɛ quoi a tɛ jɔ 7 pɔntu la net non o tɛ o y'i ka erreur fɔlɔ y'i ka téléphone bolo fɔlɔ quoi n'i y'a f'i ɲɛna kabi an ka calcul in daminɛ n ko a bɛ dépend téléphone min b'i bolo o bɛ chiffre min bɔ quoi segin i ka taa gosi n'i y'a jɛ i ka nin daji tun kunkolo la fɔlɔ an tɛ don i ka détail kɔnɔ dɛ i ka première chiffre nin i ka première chiffre ce qui te donne 0.7 la i b'a ta k'a lajɛ il y a plus de 9.7 wɛrɛ b'a kɔfɛ machine bɛ 100 lettres ta a gosi a kɔnɔ i k'a lajɛ awɔ n sigira a kunna sisan quoi a gosi i ko sɛmɛntiya fɔlɔ an ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ka di an bɛ a sa fɔ 4 heures
ata kelen amina sumela kiɲɛ tɛ se ka tila i ka ala tɛ mathématique dɔn ne de ko ten awɔ i ka ala ne m'a fɔ a tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ mais a bɛ fɔ fɛn min ma ɲɛnamaya kɔnɔ ko mathématique zéro ne de y'a f'i ye machine ta non grand i bɛ fɔlɔ i ko groupe mɔgɔw ka ca ouais tiɲɛ ni ouais c'est vrai groupe mɔgɔw ka ca mais est ce que bɛ ka calcul kɛ yan est ce que bɛɛ bɛ ligne na l'heure in na min bɛ ligne na olu de donna ka intervenir dɔɔni parce que i ko non ko mɔgɔw de ka calcul kɛ wasa k'a fa ka bɔ ɲɔgɔn na quoi bon maintenant ça on a fait les calculs nous tous ici mais en réalité i ta tɛ kelen ye bon o bɛ se ka kɛ cogoya di ele kila téléphone A12 la a ɲɔgɔn si bɛ mɔgɔ caman bolo bon u ka kɛ calcul k'a la a ma kɛ ba ye téléphone ko yɛrɛ bɛɛ bɔ a la sa calcul yɛrɛ kɛla sa majorité ko no k'o tɛ i ka min fɔ k'o tɛ i bɛ sɔn dɔrɔn o bɛn o tɛ ko ba ye o i bɛ sɔn dɔrɔn a bɛ tɛmɛ nin kan dɔrɔn a bɛ dɔrɔn daminɛ ko peut-être bɛna gagner o fana na jɔn k'a lɔn fo tɛ non karamɔgɔ Simela a t'o bɔ quoi a ti bɛn 500 000 ma juste a t'o bɔ donc e fɛ ko maa kɛmɛ saba dɔrɔn k'a bɛɛ lajɛlen fila kamiti de ye wa voilà a bɛɛ tɛ kamiti o kamitiw bɛ yan cogo min silamɛ bɛ e ni ɲɔgɔnna caman ne bɛ yan mais u yɛrɛ a ye fɛn komi olu bɛ maloya kosɛbɛ ba hɔrɔnɛ kan i da b'a la fɛn dɔ la i yɛrɛ k'a dɔn nkalon don k'a lafasa bɛɛ tɛ se o la quoi voilà o de kosɔn u makolen don k'i filɛ fɛn fila ne ka ca a kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ groupe in kɔnɔ yan nɔ o folen don wa bɛɛ fana tɛna se ka bɔ k'a da don nin kuma in yɛrɛ la yɛrɛ parce que tiɲɛ dɔnnen don ka ban awɔ. non n karamɔgɔ bi hakɛ to ni min bɔlen bɛ i kɔrɔkɛ da ko cɛ man ɲi o kɛ n kelen ka kelen na fili ye karamɔgɔw m'an dege o la o tɛ an m'o sɔrɔ an kɔrɔw sen nɔ na i bɛ hakɛ to awɔ nka karamɔgɔ dɛ i kana tɛmɛ yɔrɔnin na bani an kana don tiɲɛ ko in kɔnɔ ka taa yɔrɔ jan fɔlɔ i ye nin yɔrɔ min fɔ na nin latile kamɛtidenw cɛra de quoi n ko ala ko Yusufu feerela dirahamu min na fɛn min tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ yen min kɔni sɛbɛnnen bɛ yen nɔ e yɛrɛ y'o kala o tɔgɔ ye ko dirahamu wa wari min fana tɔgɔ ye dirahamu a tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ nin sɛbɛncogo kelen de la foyi t'a jɛ n b'a dɔn Afganistan don a yɔrɔ min don olu fana y'u ka wari tɔgɔ da ala dɔ la ka d'a kan e ka dirahamu o lɔjɛ bani ni Yusufu ko kɛra tiɲɛ ye e bolo Yusufu ko ka kɔrɔ ni Isa ko ye quoi Yusufu ko a ka kɔrɔ ni Isa ko ye bon wari min tɔgɔ ye ko dirahamu o wari in dilanni ni Yusufu tile cɛ kuma de bɛ yen nɔ ni wari in tɛ dirahamu ye mun fɛn don o fɔ an ɲɛna an ka mɛn kɛ dakurunya kelen an b'a dɔn ne ma se k'a kalan ne kɔni ma kalan ne yɛrɛ bolo ma minɛ ka taa foyi kalan ne ta in ye kunkolo gɛlɛya ye sa nka e k'a fɔ an ɲɛna fɛn min tɔgɔ bɛ yen ko dirahamu mun fɛn de don an karamɔgɔ an bɛ k'i lamɛn awɔ an kana bɛɛ talon dɔ la an bolo kɔ la ten ka taa awɔ bɔrɔ falen b'an bolo ɲininkali la yan nka an bɛ dakun min na min bɔra i yɛrɛ da min bɔra manɔgɔ da o kan ka kɛ fɛn sumalen dɛ karamɔgɔ dirahamu min sɛbɛnnen bɛ yen nɔ ko Yusufu feerela la mun fɛn don n bɛ k'i lamɛn. fasojo kɛnɛ duba na aw bɛ foli dɔn ni su kari baasi t'aw la aw bɛ o tɛ bamanan matigi foli dɔn bon kɔnɛ foli dɔn Amadu Biton aw bɛɛ lajɛlen foli dɔn Ba Tarawele aw bɛ foli dɔn Bafo Kɔnɛ Seydou Thiam aw bɛ foli dɔn bamanan b'i fo o kuma cɛ b'a la ka nin kuma in bɛɛ de kɛ arabu kɛ zirinda kan de kɔkɔrɔma don kabako don mena Hotep we mbolo bɛ n ka dugu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen an ka cɛkɔrɔba bɛ kɛnɛ kan n'o ye bamanan matigi Tarawele i folen don kosɛbɛ mɛnkanw an bɛ k'u lamɛn k'u tɔnɔbɔ su fara tile kan ko arabujɔn k'u ta ka bɔ an kunna sa ko an sɛgɛnna awɔ k'u kan'u ɲɛ yɛlɛ koyi k'u k'u ɲɛ tugu fo ka t'u sa anw di popapo kɔnɔ sutɔmɔgan manamana kan anw de y'a lamɛn tuguni awɔ mɔgɔ ka n'i jɔ anw fɛ kama yan ko f'e ka anw de sabote arabu ye arabu farala mɔgɔninfinw ka don jumɛn de arabu farala mɔgɔw kan don jumɛn de n ko arabu ka boîte de nuit bɛ ka dayɛlɛ sisan aw t'o kalama ko aw bɛna jɔ yan nɔ ko aw fɔ aw kana anw de lagosi arabu ye arabu ɲɔgɔnna nɔgɔlen den de bɛ dugukolo sanfɛ arabu ɲɔgɔnna mɔgɔ nɔgɔlen den de bɛ dugukolo sanfɛ hali koliji tun bɛ arabu fɛ yen n ko arabu ka seliji tun bɛ taa ni cɛncɛn de ye ka cɛncɛn kɛ k'u kɔ k'u kɔni k'aw de bɛna fɔ ko
ko ablu ko rama do on ya abi bo kana soro ya hotep anti ansoro ko te anti duma fora bu joy fu yetuguni munu minu je na ha ma famu dine na hina ni magari kama ebo fani da ni dajume ibo fani dajume eske ni yakli be nyoko fe ha dine de na kungulo tike do envers kama fa do envers sedna ali ka to ko soro la tugoli wo sedna ali ka to ko soro la mo ko fakade wala akuma ka bago ne kungulo tike akuma ka saka kungulo tike akuma ka jangam kungulo tike da wo sedna ali kuma mo ko kungulo tike de la wo sedna ali ka chefariya to ko soro la no de ha mais sen sedna ali kana mo ko de ka vihera la wo le na kwa ina dontala na ma so kwa ni fakali ka kan o bi ka fa ko wo dine na hine mais ha bi kuma ka akil to mi abi kuma ka akil to mi ko dine na ni hine de envers o hine ko dara jumena hotep ko ala yɛrɛ min ye dɔnni yɛrɛ ye ale ma se ka mathématique yɛrɛ jate bɔ ka ɲɛ sarakaw fɛrɛla mɔgɔ ma koyi nin taara ka tanba de ta kɛ nin ŋani kana kɔnɔ fili mɔgɔ ka groupe sanfɛ a yɛrɛ tɛ se k'a kalan k'a ɲɛfɔ kabako don aw bɛɛ foli dɔn bamanan ma tigi foli dɔn vraiment kabako don nin bɛɛ effort ba de b'a la ka kɛ ka arabu kɛ k'alu kɔkɔrɔma don k'a b'a badenw to o jɔnya in kɔnɔ ni kabako koyi bon aw yɛrɛ sera ka na ni nkalon min ye ko a b'a datugu o juguyara n'a bɛɛ ko mɔgɔ de tun bɛ taa bi kan ko ala ko k'u yira ɲinɛ o ye nkalon de ye anw fɛ yan sisan mɔgɔw bɛ ka faga mali la yan anw ka mali bɛ ka ci yan burukina bɛ ka ci nigɛri bɛ ka ci mais mali militaires de taara bi anw ka mɔgɔw kan wa y'an ka jadisi minnu b'an fɛ yan mali militaires de taara bi u kan wa abada olu de nana bi mali kan donc mali militaires de wulila k'u yɛrɛ ɲini mais silamɛw de fana don voilà bon silamɛw de tun bɛ taa bi dugu kan ko f'u ka don silamɛya la bon a kɛra silamɛw tɛ k'a dabila dɛ olu fana wulila k'u yɛrɛ ɲini parce que anw ka sisan kɛlɛw de b'o yira an na kɛlɛ minnu b'an ka jamanaw kan sisan o de bɛ k'o yira anw na aw kila ko kunkolo t'anw na aw kana ɲɛ yɛlɛ fiyewu wa anw ka mɔgɔ ninnu kufa ni yɛrɛ y'a nɔfilɛ cogo min na dɛ a se bɛna ale nugu mɛ nin cogo kelen de la u k'u taa bi dugu de kan ko f'a kana don silamɛya la wajibi la n'aw ma sɔn a ka dugu bɛ ci ni aw sɔnna ni aw ma sɔn a ka dugu bɛ ci n'aw ma sɔn jɔ bɛ yan ka nisɔngɔ sara u ye wala bon nin dɔw kelen de ye ka k'anw fɛ yan nin dɔw kelen ka k'anw fɛ yan est ce que mɔgɔ sara b'u kan ko o de nana bi anw yan an t'a dabila nin dan ye k'an yɛrɛ ɲini yan wa a bɛɛ bɛ nin cogoya kelen la bon komi silamɛya da wɔrɔla ka ban a binna a ta tiɲɛna a mago sara a lebura a sigira a siyɛku kan ni o kun tɛ san kɛmɛ damadɔ o kun na ni histoire fana sɛbɛn ko olu fana taara bi silamɛw k'olu wulila k'u yɛrɛ ɲini anw tigɛra aw kɔ n'an ɲɛna aw yɛrɛ bɛ k'anw ka kumaw ta k'u yɛlɛmɛ sisan an yɛrɛ balonen ɲɛna yan anw ka tile fila vocal k'u ta k'u yɛlɛmɛ yan aw yɛrɛ dama bɛ ka video kɛ mɔgɔ dɔ bɛ ka video kɛ ka misiri la o fana sina fana bɛ to ka video kuma ta k'o yɛlɛmɛ danaya jumɛn b'anw kan ko aw bɛ taa san 1000 baro bɔ an ɲɛna bilen ko anw bɛ dɔw la han aw bɛ ka tile kelen kuma yɛlɛma sisan aw bɛ se ka na san 1000 kuma jumɛn fɔ ɲɛna ko danaya b'anw kan ka da aw la ko anw bɛ da aw la ka da aw la aw tora k'a fɔ ko diɲɛ tigɛlen don aw la bɛɛ ye fɛn min fila nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ y'a fila nɔfɛ aw de nɔrɔlen don o la nɛgɛtɛ ko a t'o bila a b'a kun n'a kala ta ka taa ka bɔ kama yan silamɛya a bɛ taa ka bɔ yan an mako paga t'a la a bɛ ka n'an ka dugu de ci yan ni min balo b'a la i da sinɛma kɔrɔ don wuli i ka taa sɛnɛ kɛ i ka jele ta i ka taa foro tigɛ i k'i ka biriki gosi mulu ta i k'i ka lɔgɔtigɛ jele ta i ka taa lɔgɔ ci la ni min ye tari ye n'i y'o bila i ka t'i ka tɔgɔ la dɛ o de da ka d'a la dɛ n'o tɛ diinɛ maa si tɛ balan da a bilen kama dugukolo kan yan an b'a bɛɛ lebu jama fɛn fɛn b'a bolo an b'a bɛɛ bɔ a bolo an tɛ aw to yen fiyewu hɔtɛ bamanan matigi tarawele i yɛrɛ lafiya wali siya walima wali kilitiri defana a tɛ jɔn k'ala fɔ anw ni arabu jɔn caman de ye baro kɛ a yɛrɛ n'a hakili kɛra a ta ye tuma min na a b'a fɔ ko a n'anw bɛ débat la a kun bɛ ka kuma de walasa a k'an jaabi ne yɛrɛ y'o mɔgɔw lamɛn silamɛ kɔrɔw la minnu kɛra kamiti ye ko ale tun b'a la ka baro kɛ mɔgɔw de fɛ walasa a k'u jaabi dɔrɔn sinon k'ale tun b'a la ta ti tiɲɛ o la nin ti jɔn k'ala fɔ
ati jongala fo ni kuma na cogo a bɛ na ni dɔ de ye ka fo kuma tɛ ban silamɛ da dɛ i mana kuma cogo bari olu bɛ se kuma na n'u ka ala n'u ka kira ye ala b'a sera ta u b'a fɔ ko non ko ala tɛ fɛ k'o fɔ ko ala bɛ fɛ ka nin de fɔ o la fɛn min b'o cogo la ni kuma donni n'o cɛ ka fɛ hadama o to i bani i fɔlen don i tarawele. o tɛ an bɛ kulu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ karamɔgɔ Babidɔn Kulubali karamɔgɔ tun kɛra fama ye dɛ an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an ni wuyangili a kolo koto an nangarabaw an ka jɛ ka karaba dɔgɔdɔgɔnin soli don a tɛ tɔto filenba kɔnɔ fɛn na awɔ karamɔgɔ wolofinden dama don dɔ tɛ taa yɔrɔ la ka dɔ to dɛ dɔw ta ye kunkolodimi ni ba ye tɛgɛ ti olu ɲɛ kan olu b'an sɔrɔ foro la ye dɔw yɛrɛ ta ye tulokungɛlɛya ye hali ba m'olu fali bere ta olu kama olu yɛrɛ de tɛ cikɛ fɛ cogo si la fo an k'u bɛɛ de dɔn ko an dɔgɔninw dogo ye n'u ma cikɛ ɲa u bɛ min ɲa o fana ka yir'u la kɛ kalakalamaw ma ta ka t'olu kalan wa karamɔgɔ a tɛ se ka ɲɛfɔ k'u ka sɔn kelen de ma u ka sɛbɛnni k'o kan u ka da o la u ka baara kɛ n'o ye u k'o fara u ka ala ka kumakan kan ko tiɲɛ bɛɛ de ma sɛbɛn ko sɛbɛnnen bɛɛ tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye ko dɔɔni ko k'ale de ye sɛbɛnni dilan k'a yɛrɛ mara yɔrɔ ɲini nka a bɛɛ ma se ka don sɛbɛnni kɔnɔ min ma dɔn dɛ ko ni ye diɲɛ kwaji bɛɛ kɛ daba ye ka diɲɛ yiri bɛɛ kɛ kalimu ye k'i ka dɔnbali in sɛbɛn k'i na diɲɛ fa papiye la i tɛ ba sɛbɛnna k'u ka se ka bɔ o de la ko wolofin bɛnbaw bɛnniw de mankan dɔn minnu sen dalen b'o bɛnbaw sen da nɔ na cɛ tɛ se ka na fɛn fɔ anw ɲɛna danni kunkanko ka dugukolo in sanfɛ nk'i y'a ta anw de nɔfɛ ɲɛ sabanan in tɛ wa fila in b'a ye k'a di min ma o m'a fɔ o de ma anw fɛ bamankara ko suɲɛ wa n k'o de ye suɲɛ ye n karamɔgɔ ni suɲɛ ma cɛ bɛ se ka su kɛlɛ kɛ cogo di ko ne ko karamɔgɔkɛ ma ko n b'a fɔ k'a dan sogo k'a ni ko nka ko n'a cɛ sirilen don k'a k'i cɛ siri hali bi a ka ɲinini kɛ k'a porokotora bi ko nka k'a k'i rɔbɛ ka na dakun bɛ n bolo n bɛ dɔw misali d'a ma a bɛ min dɔn ka bɛn kuranɛ ma a k'i rɔbɛ ka na ko ne bamanan bɛ fɛ an ka baro kɛ ko mali journalisiw a ye kelen donna ka taa da a filanan n y'a fɔ a ye n k'a tɛ don ayi ko ne ko k'a k'i rɔbɛ de daba kɔfɛ cɛ t'a bi donna journalisiya kɛnɛ kan tugun a k'i rɔbɛ ni kuranɛ ye k'a kana ko n bɛ k'a kɔnɔ a pɛrɛnnen don don min na a k'a fɔ n ɲɛna kɛnɛ in kan yan n bɛna u ka kɛnɛ bila n'a cɛ waati dama dama karamɔgɔkɛ n bɛn'i ɲininka i ka ala ko k'a jugu ye cɛ min ye dɛ i ka ala yɛrɛ y'a ta fɔ ka cɛ min yɔrɔ ta fɔ ne de b'u sigi tabali kan k'u juge ɲɛna n ka cɛ k'i ka ala ka jalaki don a bolo i bɛ taa n'a ye kɛnɛ nin kan yan k'a f'i ɲɛna n ko i ka ala ju t'a kɛlɛ la a fɔ kelen karamɔgɔ i nana nin dirahamu ko min kuma ta i mana nin bila yɔrɔ o yɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ k'i ka ala tɛ ji ni bɔgɔ ni fiɲɛ ni tasuma tigi ye i ka cɛkɔrɔbaw o tɛ foyi kalama ko ninnu na kan'a kɛ dɔgɔyama ye dɛ an kan bɛ fɛn kelen de ma an kan tɛ ɲɔgɔn ma karamɔgɔ i ka nin ko ninnu dabila ninnu bɛ denmisɛnniya de kɔnɔ n'i ko an ka baro sɛbɛlama kɛ ninnu dabila n k'i ma n ko a tɛ sɔrɔ e ka mansini bɛ dan yɔrɔ ma a dɔn ko mansini wɛrɛ bɛ tɛmɛ o kan t'i sigi mansini kunna dɔrɔn min bɛ san sifuru ta ordinateur kɔnɔ i yɛrɛ k'i sigi a gosi i bɛ wuti min tɛ i b'a sɔrɔ wuti wɛrɛ de b'o kɔfɛ e bɛ jɔ sɛti min na sɛti wɛrɛ de b'o kɔfɛ e bɛ jɔ min na wɛrɛ de b'o kɔfɛ a ta i k'a gosi dɔrɔn mansini de don ne m'a dilan e m'a dilan a b'a kɔnɔ de a gosi ne t'a gosi k'a yir'i la dɛ i yɛrɛ de b'a gosi k'a da kɛnɛ kan yan mansini min ye san sifuru ye don a kɔnɔ i k'a gosi karamɔgɔ nin tulonkɛ nin dabila an da la n k'i ye diramu ko min fɔ na don diramu ko in de la i k'a ɲɛfɔ kana taa i kun fɛ ten dɛ i da magara fɛn de la fɛn min fana y'an ka kɛlɛkɛ bere dɔ de ye o dirahamu nin e ka ala y'a f'i ye ko mun de don kana tɛmɛ kuma in kan kuma barikama de don anw fɛ ni e fɛ kuma dennin don kuma ɲaciba de b'anw kan i ka ala ko kuranɛ kɔnɔ ko o tɛ mɔgɔ ka kan ye dɛ hayidara ko ta hayidara ko ta hayidara ko t'o ye hayidara ma kuranɛ sɛbɛn hayidara tɛ kuranɛ boloma ye diɲɛ dɔɔni si kɛnɛ kan hayidara fana y'a kalan min ka d'a ye a b'a fɔ ne kan t'o ma dɛ e yɛrɛ da ye min kalan o de donna mɛlɛkɛ da o donna kira de da o sɛbɛnnikɛla de fililen o la o
o kɔni dɔfɔ dɔnnen don o bɛ ala wɛrɛw nɔ na yanni k'a se ka ala ma n'o ye Yusufu ka dɔfɔ ye nka e ka ala ko k'a feerela fɛn min na o ye mun de ye e ka bɔ i k'o ɲɛfɔ ɲɛna bani wari tɛ mun don e bɛ fɛ ka bɔ wariya de kɔnɔ mun don o fɔ dɔrɔn an bɛ k'i lamɛn. karamɔgɔ bamanan matigi an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn n'i y'a ye ne bɛ ka kuma nin fɔ ne bɛ fɛ k'a dɔn de o même n'ale ta nin kɛra tiɲɛ ye sa mais o est ce que nin somme in yɛrɛ bɛ sɔrɔ wa est ce que a wari yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ wa parce que nin ye chiffre de ye o est ce que a wari nin a bɛ yen wa wari nin yɛrɛ tɛ yen o virgule yɛrɛ kɔfɛ e kuma min fɔ a b'o cogo de la o machine bɛ ɲɔgɔn ɲɛ nɔ voilà e yɛrɛ ko k'i taara ordinateur la o chiffre ka bon ka tɛmɛ téléphone kan téléphone capacité yɛrɛ tɛ kelen ye mais même n'a bɛ yen dɛ est ce que nin virgule in kɔfɛ wari nin yɛrɛ bɛ yen wa. Voilà Bati bifo nga foli bi voilà e bɔra ka kuma sa ko n ta in tiɲɛ a bɛnna 500 000 ma dɔw ko n ka machine ma donna sa e filɛ ka kuma min fɔ dɛ baro kun kan ka daminɛ nin de la aw a bɛnna 500 000 mais virgule minnu b'a kɔfɛ yala nin bɛ sɔrɔ an ka wari la cogoya jumɛn na question kun kan ka kɛ nin de ye ka fɔ ne ye depuis débat daminɛ depuis 19h nin de kun kan ka fɔ ne ye depuis 19h nin de kun kan ka fɔ ne ye n b'i fo nin de kun kan ka fɔ ne depuis 19h awɔ sa i ta ɲɛ tiɲɛ a bɛnna 500 000 ma mais ni virgule nin bɛ sɔrɔ an ka wari la cogo di e ka nin ɲɛfɔ nin bɛ sɔrɔ wari la ka di cogo di o de kun kan ka kɛ question in ka fɔ ne ye merci hakiliw bɛna c'est-à-dire an bɛna ɲɔgɔn ye dɔɔnin ne y'a f'i ye sisan ko nin dabila parce que i bɛ ka na nin kɛ de dɔrɔn mɔgɔw ka na dɔrɔn i k'a fɔ ko jama bɛ ka girigiri kan ko i ka t'i sigi machine kunna a kɛra ordinateur de a kɛra machine min ye machine bɛ 100 chiffres ta calcul la quoi machine bɛ 100 chiffres ta e ka machine bɛ jɔ 12 chiffres 9 min na ou bien 8 chiffres min na dɛ i b'a ye machine wɛrɛ la 6 chiffres wɛrɛ de b'o kɔfɛ ka taa quoi i b'a multiplier n'o ye a total tɛna e ka total nin d'i ma cogo si de ma dɔɔni kɛnɛ kan sɔsɔli tɛ o a jate dɔrɔn taa machine ta i k'i jɔ a kɔnɔ ne t'a jate k'a yir'i la ne de ko a t'a sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ ni ma fajiri seli n ka cɛ n ka npogo don ka yɛlɛ fali kan ka taa n burannakaw deli ne de y'a f'i ye fasojɔ kɛnɛ ka sigida naani na n kɔrɔw bi yan n masaw bi yan n karamɔgɔ gɛrɛgɛrɛ dama de bɛ kɛnɛ kan Sumala n ye layidu ta i ye i sigi machine kunna min bɛ si 100 chiffres de ye n'i ye 500 000 compte sɔrɔ n'a ye ni ne ma fajiri seli su na n ɲɔgɔnna fuwari ma bɔ Tarawele la ne de ko ten défi dan t'o ye wa i bɛ kana kɛ i ɲɛ d'a kan i bɛ fɛ ka mun wɛrɛ de f'i ɲɛna ou bien i tulo tɛ n ka bamanankan na tulo ka dabila n da la Daramu ko ye fana ɲɛfɔ ka fara a kan bɛɛ nafa b'a ye. a ye kalikelen na a tɛ se ka kɛ parce que ale jate min bɔ sisan musomanin kelen na kan ka 27 777 donc musomanin naani yɔrɔ bɛ bɛn 111,108 000 donc n'i y'o o jate sisan parce que ko cɛmanin kelen yɔrɔ bɛ bɛn musomanin fila yɔrɔ ma donc il y a 111,108 multiplié par 8 voilà c'est comme musomanin naani o bɛ kɛ i n'a fɔ cɛmanin 8 donc o bɛ taa bɛn plus de 888 000 o bɛ taa bɛn o ma donc bamanan min b'o de la a tɛ se ka tila cogo yɛrɛ foyi t'a la parce que musomanin naani bɛ kɛ i n'a fɔ cɛmanin 8 y'a ye donc ale calcul bɔ musomanin kelen na 27 777 donc musomanin naani yɔrɔ bɛ taa bɛn 111,108 000 ma donc n'i ko ko o cɛmanin ko double sɔrɔ sisan cɛmanin naani bɛ kɛ i n'a fɔ sisan mɔgɔ 8 donc o bɛ taa bɛn plus de 888 000 plus de 888 000 donc c'est impossible. Non, kini nɔrɔ na grand pardon ale bɛ kuma fɔla nin ten ale bɛ fɔla k'i ta ye tiɲɛ parce que wasa i ye débat fu ne dabila quoi parce que déjà ni i pɛtɛ la débat nin kɔnɔ ka ban a mɛnna quoi ale b'o fɔla dɔrɔn pele wasa dɔrɔn ni kuma ba ne dabila quoi ale question dɔrɔn de ka poser kan quoi i ka faamu ale ka kuma la ɲini olu le sinon k'a fɔ k'i ta ye tiɲɛ i ta kɔni tɛ tiɲɛ foyi ye ɲinɛ o kɔ grand an tɛ se k'a sɔrɔ i ta tɛ tiɲɛ ye i yɛrɛ b'o kalama fɛnɛ. o tɛ Sumala ye calcul bila a tɛ se ka calculer o. parce que calcul bɔ nin sisan n'i ye kuranna y'a ɲɛfɔ cogo min na n'i y'o kuma jate minɛ kuranna ko
cɛman kelen kan ka bɛn musoman fila ɲɛyɔrɔ ma cɛman kelen ɲɛyɔrɔ kan ka bɛn musoman fila tale ma donc musoman naani ɲɛyɔrɔ e ka calcul na o kan ka bɛn 111,108 mille donc musoman naani bɛ jate o sa i n'a fɔ cɛman 8 donc musoman naani ɲɛyɔrɔ mana bɛn 111,108 mille o multiplié par 8 donc i b'a calculer sinon i y'a ta cogoya min a tɛ faamu la a tɛ se ka o t'a jate ye quoi. Ouais, i ka nin calcul de don mais i ka par exemple e jɔlen filɛ 3 min na quoi a essaye dɔrɔn i ka 3 saba dɔrɔn fara nin kan tugun i ka multiplier i ka chiffre i k'o total fana di a ta jɔ kelen dɔrɔn na i jɔra 3 min na dɛ e ka 83,333 nin point nin i nana maa dɔ i bɛ ka 9 chiffres de ta wa hakɛ min don nka e ka 3 wɛrɛ fara kan 3 siɲɛ 3 wɛrɛ fara kan i ka multiplication kɛ sisan i k'a lajɛ a bɛna min d'i ma quoi parce que e ka machine capacité dan ye nin de ye e t'a ye donc i bɛ taa gosi machine wɛrɛ la min fɔlɔ capacité bɛ nin ye a ti jɔ 0 la ka taa tugun a bɛ 3 wɛrɛ de fara kan ça ne te donne pas 0 a gosi machine na i k'a gosi n ko ne sigilen b'a kɔnɔ k'i kɔnɔ de wala i bolo wuli n sera so hali ka dumuni kɛ m'o kɛ fɔlɔ n sigilen bɛ k'i kɔnɔ de taa i sigi machine kɔnɔ i k'a gosi kana yira n na. non i ka dɔn a problème min a problème tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ a bɛ sanfɛ nin a ɲɛ bɛ 9 chiffres la après virgule kɔfɛ maa t'o ta la a bɛ 8 de ta la a bɛ balance o de la ye quoi mais pourtant ale de ka nin sɛbɛn ka nin bila ka na yɔrɔ ninnu yan kɔ tuguni cɛ min b'aw compliqué hali sa. c'est à dire fɛn Umaru i ma min ne faamu jɔn de don de n t'a dɔn Umaru de don wa jɔn de don de i ma min ne faamu n'u kelen kelen ta don virgule kɔfɛ 9 chiffres de don mais n'i y'u taw fara n'i ye fa ni ba ta fara ɲɔgɔn kan virgule kɔfɛ 8 chiffres de bɛ na i ma faamuya bon musomanin kelen kelen fana ta kɔfɛ 9 chiffres de don mais n'i y'a naani fara ɲɔgɔn kan virgule kɔfɛ 8 chiffres de bɛ na bon cɛmanin naani fana ta a kelen kelen kɔfɛ 9 chiffres don mais n'i y'a naani fara ɲɔgɔn kan 8 chiffres de bɛ na n terikɛ o tɛ yen sa. cɛ gɛrɛ min fɔlɔ tɛ garan cɛ an ye nin bɛɛ kɛ ka ban sa garan nin banna sa garan cɛ sɔn sa cɛ cɛ fana ni ka gɛlɛn dɛ cɛ jan dɛ tɛ sabali sukura ni ma sa cɛ karamɔgɔ cɛ fana ni sa sɔn sa tiɲɛ fɔ sa sɔn sa sabali i dalila sabali ala kama tiɲɛ fɔ quoi ta ni tɛ diinɛ ko kuma ye ni rien ni fɔ dɔrɔn pe i bɛ ban na a bɛ dɔ daminɛ kɔfɛ i ɲɛ bɛ nɔ fa caman b'an musoman ta après virgule là c'est 9 chiffres au lieu na la bana pour les filles là aussi 9 chiffres le bena c'est seulement pour les garçons là seulement avec que 8 chiffres il y a afle ka ban il bena femme sans il bena femme ça va faire donner peu quoi il bena femme hein ça va nderge awre vaneno no te ne manga téléphone glan koy aga téléphone bura izina to na neta burati ne ma commandé ko ki amagla ne to la de ne tra sensibilité ne ma commandé izina de ya faamuya ne kɔni fɛn bɛɛ prévu sugu bɛɛ jira aw la sa mais n tɛ sɔn yɛrɛ de ye aw ta y'o di n'o tɛ ne ye prévu sugu bɛɛ je vous ai montré tous les prévus voilà min fana bɛ k'i jɔ ko cɛmanin kelen ɲiyɔrɔ musomanin ɲiyɔrɔ ale ka taa haya in kala ka ɲɛ a ma faamu donc ni tiɲɛ bɛ tila musomanin kelen ɲiyɔrɔ o kan ka c'est à dire cɛmanin kelen ɲiyɔrɔ n'i y'o tila fila ye o tila kelen de kan ka di musomanin ma cɛmanin kelen kelen kan ka min sɔrɔ ne y'o bila n'o ye 55,555,555 ye a ko divisé par 2 n'o ma bɛn musomanin kelen ɲiyɔrɔ ma a kana fɔ ɲɛna. non grand i ma tiɲɛ fɔ preuve bɛɛ yirili de la yɔrɔ nin yan parce que min ka ele a résultat contraire bɔ o ka ca ni ele ye ele kelen pe bɛ résultat nin kan i kelen pe donc i kan ka sɔrɔ popularité mɔgɔ tɔw talen mɔgɔ bɛn ni n'a fɔra ko élection ye anw de gagné ele ma gagné ko bɛ tɛ sɔn o la fɛnɛ ni yan ni démocratie tɛ sɔn o la fɛnɛ ni yan i tɛ sɔn wa sɔn sa sabali cɛ kana ko nin gɛlɛya sa ele ka fɛn nin bɔ an ka bɛɛ ka résultat bɔ ka yɛlɛ la ani résultat a tɛ kelen mali bɛ calcul kɛla ɲa o ɲa kan fɛ résultat bɔla nin cogo la n tɛ dɔw fɔ comprendre donc a kɛ élection ko ye sa n'a kɛ élection ko ye maintenant i bɛna ye sisan ni de perdre la jɔn de gagné na majorité ka min fɛ i tɛ fɛ ka sɔn o ma non mais gɛlɛya fɛn t'an ka gɛlɛya dɔn dɛ grand i ka min fɔ n ta an fana ka bɛɛ lajɛ fana an fana k'i ye ɲɔgɔn sile fana kɛ an fana ka ɲɔgɔn sile kɛ même chose mais an résultat ni résultat ma kɛ kelen ye bon maintenant sisan n'a fɔra k'an bɛɛ résultat ma kɛ kelen ye maintenant o min ka calcul kɛ o
olu le bɛ vote kɛ a ma fɔ k'i ni kɛmɛti bɛɛ ye vote kɛ o ma fɔ i ni min ka calcul kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'olu le bɛ vote kɛ maintenant vote kɛra sisan min ka résultat différent bɔ ale de y'a résultat o de filɛ o maintenant sa a nana kɛ e kɛ bɛ résultat kelen na tɔ bɛ résultat kelen na e de bɛ fana nɔ k'a kun filila a bɛ se ka fili kɛ m'a ye ile fana filila parce que les première fois ele ko non ko wale bile k'i b'i kaliyara la k'i ka min fɔ k'a tɛ pan o kunna pour ne yɛrɛ tila ka segin a fɔ ka tɔgɔ bila ka taa k'i ka min fɔ k'a tɛ se ka tɔgɔ kan mais i kun filila calcul la ele ma fɛ calcul la voilà a bɛ se ka kuma dɔ fɔ a bɛ se ka ko dɔ kɛ a téléphone a bɛ se ka fili o yɔrɔ la mais a ka min f'i ɲɛna olu de bɛ toujours i ka yan nɔ k'e t'i nɔrɔ yɔrɔ fitinin dɔw la ka yɔrɔ important to ye quoi i ka yan i bɛ yɔrɔ nɔrɔ la fitinin de la ka important to ye bon i fana tɛna sɔn ne yɛrɛ ɲɛ bolo i tɛna sɔn quoi i décide la ka ban i tɛna sɔn i ka yan nɔ bon ni mɔgɔ décide la ka ban i balana yɔrɔ dɔ la quoi a banna i tɛ se ka sɔn quoi bon a yɛrɛ fana fɔli ɲɛ ko perte gain tɛ yan a fɔli ɲɛ ko perte gain tɛ yen a bɛ hakili de échanger la dɔrɔn quoi i ka yan nɔ faamuya i ka min lɔn a fana ka min lɔn a bɛ échange kɛlɛ i ka yan nɔ bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ a faamu a la quoi parce que hali ne yɛrɛ kuma nin lɔn yɛrɛ bilen ka nin fana faamu i ka yan nɔ voilà ne yɛrɛ bɛ groupe k'a mɛnna dɔn mais n tɛ kuma bon n bɛ lamɛnni de kɛ quoi komi ne de ko k'an ye intervention dɔɔni kɛ an bɔra k'i dɛmɛ o de la quoi i ka yan k'a ye vraiment e ka min fɔ can fana tɛ mais bon c'est bon an ye panne kunna pa i tɛna sɔn quoi i ka yan nɔ i tɛna sɔn bon i décide la ka ban i tɛna sɔn donc c'est bon an ye to ten an ye panne kunna ten ne kɔni bɔra a kuma la tiɲɛ yɛrɛ la parce que ne nin ka gɛlɛn quoi nin da gɛlɛn ka ca trop n tɛ sɔn. ala de ka ɲa musoman naani ɲiyɔrɔ tɛ multiplier par 8 dɛ musoman naani ɲiyɔrɔ bɛ multiplier par 2 de voilà musoman naani ɲiyɔrɔ bɛ multiplier par 2 de o de bɛ bɛn cɛman naani ɲiyɔrɔ ma i ka fɛngɛ kɔfɛ i ka tura in ka ca dɛ i ka tura in ka ca kojugu machine ma nin bɔ ne bolo yan i ka tura in ka ca voilà i ka tura in ka ca et puis a b'i bolo écran na i ye mun a b'i bolo i ka tura in ka ca kojugu i ka tura in ka ca i ka tura in bɔ a la tura min bɛ yen taa ne ka réponse la tura min bɛ yen i k'o tura hakɛya nombre ta e bɛ se ka dɔ fara tura kan tugun ne dɔ fara tura kan o y'i ka calcul o tɛ ne ta ye. sumela kana mɔgɔ tulokɔrɔlan kan sa sumela a kɛ i ka ala yɛrɛ de kama i kana mɔgɔ tulokɔrɔlan kan bon nin ye téléphone wɛrɛ ye a diviser i ka nin ka 3 min bɛ nin ta kɔfɛ ani 3 min bɛ ta kɔfɛ i k'a lajɛ ça te donne le même 3 ne bɛ ka kuma min f'i ye n'i bɛ k'a kɛ a taara ko tan dɛ a taara ko tan kana taa o la ne ye min f'i ye dɔrɔn sigi o kelen de kan quoi nin ye téléphone wɛrɛ ye min fana capacité ka bon ni e ta ye a gosi sisan a bɛ 3 nin ne y'a f'i ye e ka machine bɛ jɔ yɔrɔ min na o t'a dan ye i bɛ sɔn o de ma e jaabi n'i k'i b'o wuli kɔni i laban i b'i ka ala sɔsɔ kɛnɛ in kan yan o de wuli ka bɔ yen nin ta jate nin ta ni e ta kelen don. Oui, Samala, a ka baro an bɛ ka lamɛn baro kun ye famali de ye bon n'i nana gurupuw kɔnɔ bon komi e yɛrɛ ko ten gurupu ye kamidiw ta ye hali n'a sɔrɔ silamɛw b'a la kamidiw de sɔn ka caya ka tɛmɛ silamɛw kan bon ne hakili la silamɛ camanbaw fana bɛ gurupu in kɔnɔ o ye kelen ye minnu yɛrɛ ye kamidiw ye silamɛw kun de i n'a fɔ e yɛrɛ bɛ cogo min. Voilà dɔnni b'i la silamɛya la cogo min o b'o la o ye fɛn dɔ de faamu k'a ye k'a sɔn tiɲɛ dɔ de ma ni halisa a bɛ se ka kɛ e y'a ye fana a bɛ se ka kɛ walima e fana bɛ siga la ko la mɛ i dusukun yɛrɛ t'i permettre ka sɔn quoi voilà o fana bɛ se ka kɛ e ko kira cira komi i n'a fɔ mɔgɔw bɛɛ ma sɔn a ma kira cira e y'a mɛn ten de sinon a ma ci i ɲɛna a cira mɔgɔw ma e ma olu ye e kɔni tɛ lahala foyi dɔn a ka ko la e yɛrɛ de i bangera yɔrɔ min dɔn i harijɛgɛ de donna mɔgɔw dɔw de bolo minnu yɛrɛ ye o ko nin donna minnu hakili la dɔn a nana ɲɛfɔ minnu ye ni o donna o hakili la e ka diɲɛlabɔ nana bɛn olu mɔgɔ dɔw de tɛgɛ kɔnɔ dɔn o a faama de dɔn c'est tout lamɔ dɔrɔn de don sinon e ka nin danaya nin ye zéro de e y'a faamu parce que ko dɔn i ye kuma dɔnni kɔnɔ o ka ɲi parce que mɔgɔninfin dɔn de ye ko in dilan e yɛrɛ min filɛ nin ye an bɛ ka kuma téléphone na nin ye dɔn dɔ de ye nin dilan nin ye kuranɛ a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ fɛn wɛrɛ kɔnɔ dɔn don seulement o ye o sigi k'a miiri o ye solution de sɔrɔ a la bi a b'an bɛɛ lajɛlen nafa tiɲɛ tɛ wa
wala an kana ko gɛlɛya e ka faamuyali ninnu an bɔra a kɔnɔ an wolola a kɔnɔ komi e n'a fɔ bɛ cogo min e ka taa maliyɛn sɔrɔ ko ka groupe dɔ créé kɔni e ka dɔn ka fɔ mɔgɔ tan o mɔgɔ tan e b'a sɔrɔ mɔgɔ 8 bɛɛ bɛ se ka kɛ silamɛya a kɛnɛ kɔnɔ wala i fɔlen don ok sinon an bɛɛ ye kelen de ye an bɛ ka kuma golofinna de kan kana jɔ o la quoi e bɛ ka bɔ i yɛrɛ y'a la e yɛrɛ fɛ e tɛ fosi ye e yɛrɛ fɛ miiri na t'e la e yɛrɛ ma kan ka miiri yɛrɛ e kan ka miiri de arabu y'a miiri cogo min o b'a fɔ cogo min e kan ka fɔ ten de ka fɔ olu nɔfɛ ten de e fɛ ten de mais an b'a dɔn k'a fɔ o tɛ an bɛ fɛn dɔw dilan an bɛ miiri fɛn dɔw la mɔgɔya yɛrɛ kɔni an bɛ an ka mɔgɔya dɔw dilan o tɛ arabu yɛrɛ fɛ yen voilà donc ala ye an bɛɛ lajɛlen dan k'an bila dugukolo kan bɛɛ bɛ e ka dugukolo kan i bɛ sɛnɛ min kɛ k'a balo e yɛrɛ de b'o dɔn i bɛ kɔlɔn min sen pour que e ka ji sɔrɔ ji sɔrɔ cogo mɔgɔ si tɛ bɔ ni i ye yɔrɔ wɛrɛ ka n'a f'i ɲɛna mais sɔrɔ nɔgɔya cogo mɔgɔ bɛ se ka o kɛ o fana tɛ arabu ye dɛ an bɛ se ka o kɛ i n'a fɔ tubabuw fan fɛ donc i fɔlen don mɔgɔ jala o tɛ voilà n y'a calculé quoi hali n'a ma yɛrɛ sɛgɛn tuguni i bɛ diɲɛ scientifique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i y'a calculé a bɛ bɛn ne ma n'an ma da la école calculé bɛ yen nɔ a bɛ se ka yɔrɔ dafa voilà n y'a calculé donc total bɛ bɛn 100,000 n'i ko k'i b'a tila a y'a fɔ cogoya min na donc ka bɛɛ ka ɲɛ yɔrɔ d'i ma a bɛ taa bɛn 722,206,000 francs CFA. Calcul tɛ ka bɔ téléphone na ten fo ka bigini ka ta dɛ voilà n'i ma bigini ka ta jate bɛ tila i la quoi i bɛ bɛɛ ka ɲɛ yɔrɔ sɛbɛn bigini ka sanfɛ ka taa n'o kɛra i b'a faamu voilà parce que musoman 4 ɲɛyɔrɔ kan ka bɛn 111,108 ma donc o saba musoman 4 ɲɛyɔrɔ kan ka kɛ o double kan ka di cɛman 4 ma donc 111,108 multiplié par 4 voilà donc on est à 444,432 donc on est cɛman 4 ɲɛyɔrɔ ye parce que koko cɛman kelen ɲɛyɔrɔ kan ka bɛn musoman 2 ɲɛyɔrɔ ma donc musoman 4 ɲɛyɔrɔ an b'o multiplier cɛman 4 na au total est 444,432 donc facɛ ni bamuso olu kelen kan ka 83,333 sɔrɔ donc n'i y'o 2 ɲɛyɔrɔ fara ɲɔgɔn kan 166,666 a total bɛ bɛn a la sisan 722,206 o de y'a calculé i bɛ diɲɛ scientifique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ se k'a calculé ka tɛmɛ nin kan. aw bɛɛ ni sun n terikɛ an bɛ laban na nka bɛɛ se ka jɛ ka kuma de ni bɛɛ bɔra ka masa i bɛna k'a bɛɛ bɛna jɛ kelen na e delila k'o fɔ ko e se ka bɛɛ ka fɔ la o e se ka bɛɛ ka fɔ la mɔgɔ 100 e bɛ se k'o bɛɛ ka fɔ lamɛn i ka to dɔw ko ta ka lamɛnni ye ko mɔgɔ 100 de bɛ yan ko mɔgɔ dɔn bɛ ka kuma i fana ka sabali bɛ e ka to mɔgɔ dɔn bɛ n'o ka kuma o b'a bɔ mɛ bɛɛ se ka bɔ ka maɲɛ kelen fɛ dɛ n'o tɛ e ka calcul in denw e tɛ nin dɛ e bɛ ka bɔ cogo min olu ko k'o tɛ ko i k'a di détail la k'i ka fa ni ba fila fa ni ta ta i ka denw ta bɔ a danna denmuso denkɛw ta bɔ a danna i ka sɔrɔ k'o kelen kelen bɛɛ bila i ka sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan e ma sɔn o ma bon e ni mɔgɔ joli e ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ ka jate bɛnna kelen ma bamananw ko n'i y'a tila k'a tɔ ye 6 ye ba ne y'o kelen fɔ amadu angola ale y'o kelen di boni y'o kelen di bɛɛ bɛ k'o kelen fɔ nka e yɛrɛ tɛ ka se ka kelen fɔ a bɛnna ma a bɛnna bɔ ko e k'a bɔ sisan détail la yani ka fa ni ba ta bɔ a danna ka denmuso ta bɔ a danna ka denkɛw ta bɔ a danna sisan ko ka sɔrɔ k'o bɛɛ calculé k'o bila kelen kelen ka sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn k'a bila e ma sɔn o ma k'a tilala a ma tila dɛ kɛmɛ ma tila a tɔ bɛ yen voilà ko e b'a fɛ bɛɛ ka bɔ ka kuma ni bɛɛ bɔra ka ma e se ka bɛɛ lamɛn i b'a tɔ an dɔn k'an ta kɛ lamɛnni de ye
Ismaila nyengene bo ndabla sa ka nyengene bo ndabla sa nyengene bo nyengene etiga téléphone cheka wo mo dala ne vle ka filmer de ka yiri la abi mi di ba est-ce que aka 3 ne ka 3 c'est de même chiffre ou c'est pas de même chiffre kuma be de si ça quoi kramo ni ya ta ko be mangambo e ga bo ka fo bane ne be ka filmer ka yiri la hali bi ka ta fu go kana ira mo la ite fu kan fo dabla a se be fili korone kramo nga yere fili korodi comme i bɛ ka baro kɛ cogo dɔ la bonni y'a kɛ ten bonni y'a bɛɛ tila k'a bila ka tila k'a fara ɲɔgɔn k'i ka taa lajɛ mais ni mɔgɔ min y'a bila k'i ka taa e tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta la e bɛ bamanan kelen t'a la ye sisan mais ne bɛ bɔ ka lamini kɛ kamiti bɛɛ k'a jate e bɛ bɔ ka bɛɛ tɔgɔ fɔ sisan bakuruba mais ni ba y'a bila e tɛ ba ta la e tɛ ba ta lajɛ ni bonni y'a bila e tɛ bonni ta la e tɛ bonni ta la mɛ e ye bamanan de wele ko bamanan ka na ko a tilala kamitiw ayi tɔw bɛ mini n y'a tila i b'i bɛɛ foroba tɔgɔ wele mais mɔgɔ mana bɔ ka man ti mɔgɔ wɛrɛ lamɛn i tɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a lajɛ pourquoi o fana tɛ débat ye o n'o tɛ a ma tila o a ma tila e ma tila hali dɔɔni a ma tila a ma surunya ka tila i bɛ mɔgɔ tɔw fana de lamɛn e bɛ k'an bɛɛ wele n'i ye mɔgɔ dɔn bɛ yen e tɛ ka sɔn k'olu si ta lamɛn wa i tɛ k'u ka sifuru lajɛ nka e ko mɔgɔ 100 ko bɛ yan ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka kuma mɔgɔ dɔn kɔ minnu yɛrɛ bɛ yen e tɛ ka sɔn k'olu lamɛn yɛrɛ e bɛ bɛɛ ta la a ma tila. Pour que les faamu il est un sixième de 500 000 ni y'o calculer sisan i b'o sɛbɛn kɛrɛfɛ o sɛbɛn fa kɔrɔ o un sixième kelen o sɛbɛn ba kɔrɔ a n'a virgule bɛɛ sɛbɛn fɛn o fɛn bɛ chiffre fɛn fɛn bɛ virgule kɔfɛ a bɛɛ sɛbɛn et puis i bɛ k'a fɔ ko fɛnkɛ ta bɛ multiplier par 2 par 4 denmuso naani ta multiplié par 4 denmuso naani ta tɛ multiplié par 4 dɛ a bɛ multiplié par 2 de et non par 4 n'i y'a multiplié a tɛ multiplié par 4 a bɛ multiplié par 2 de voilà a bɛ multiplié par 2 de e min fɔ n'i y'a multiplié par 4 a bɛ caya ni denkɛ kelen ta bɛ caya kojugu o la denkɛ kelen ta ça ne sera pas le double pour une fille. Fɔra de denmuso kelen bɛ min sɔrɔ o sigiyɔrɔ o ɲɔgɔnna 2 de kan ka di dencɛ kelen ma e ka ne ka calcul ta i k'a la dɛ dencɛ kelen ta i k'a diviser par 2 n'a bɛ denmuso kelen ta di ma walima n'a tɛ denmuso kelen ta di ma il faut pas mélanger les trucs ici. Kalila tɛ se ka kalile ka tɛmɛ nin kan ale bɛ ka ta position min na i n'a fɔ e ye cɛmanikɛ 2 de i ka calcul na kɔ. Yeah, il y a 111 au musulman donc multiplier 111 plus 111 ça va 222 avec un autre chamanier flani au chamanier nani il est 111 multiplié par 4 chamanier nani donc il est 444 000 donc il y a 111 quand à 220 là maintenant c'est 2 garçons c'est 4 garçons vraiment il yɛrɛ ɲuman yɛlɛ ko tɛ sa kan joli bɔra e kelen da yan nɔ depuis débat daminɛ su in na kan joli bɔra e da téléphone 2 bɛ n bolo a flash ma kelen ma sɔn dɔnni fana ma sɔn n y'a gosi o la o ma sɔn ordinateur bɛ yan ni A12 san n bɛna gosi o fana na k'a lajɛ i ko i y'a gosi A12 la k'a ma sɔn ne ko i ma A12 de bɛ ne bolo i ye kan caman de fɔ yan su in na ne y'a gosi k'a yiri la i nana ko téléphone wɛrɛ b'i bolo ko e ta bɛ chiffre hakɛya bɔ k'o ka ca ne ta ne ko ne ka téléphone de bɛ ka nin bɔ ne y'a gosi ka jira aw la k'a capture kɛ k'a ci aw ma téléphone nin ne m'a dilan ne y'a sɔrɔ tan jɔnko ala o man kan tɛ ka fɛn kɛ manifin na. ne bɛ pilen dɔ calculer la sɔngɔ la voilà parce que musoman 4 ɲɔgɔn o ye 111 le. Donc, ni tara cɛman 4 yɔrɔ kɛ 222 dɔrɔn c'est comme c'est 2 garçons alors c'est 4 garçons cɛman ye 4 le donc le 111 n'est multiplié par 4 donc si c'est 2 garçons 111 multiplié par 2 garçons tu vois. Mun karamɔgɔ Sumala e ka téléphone o ne bɛ fɛ k'a dɔn a da ye chiffre joli ye a da ye 9 dɔrɔn de ya
ne bɛ fɛ k'i ɲininka o de la quoi parce que kuma ne bɛ ka f'i ɲɛna bon ne ɲɛna aw bɛna kuma ni aw bɛna a ɲɔngiri ten quoi voilà a ka tɛmɛ ni kuma wɛrɛ parce que e ka téléphone n'a capacité dan ye 9 chiffres dɔrɔn de bon mɔgɔ min ta ye 11 chiffres ye ou bien chiffre 14 ye mais est ce que e n'o bɛ se ka baro kɛ wa an b'a fɔ e ka téléphone capacité de ka dɔgɔ kuma nin b'o yɔrɔ de la o 9 chiffres dɔrɔn kɔni calcul la kɔni ko kɔni capacité ka dɔgɔ kojugu. Sumela kana na mɔgɔ mɛn o ɲɛna sa ne ye min filmer k'a yir'i la i ka bɔ k'o de sɛmɛntiya bani 500 000 divisé par comment on appelle par 6 i yɛrɛ ka fɛn les divisions 6e tiers nin dɛ e ka 83 333 point bi jɔ yɔrɔ min na i ka machine kɔnɔ ne y'a filmer machine wɛrɛ de la ou bien ne o machine ne bolo de y'o dilan ne y'a filmer machine wɛrɛ min na il y a 2 chiffres e ne ka machine cɛ ni n y'a gosi ordinateur la il y a 6 chiffres a kɔfɛ parce que ordinateur la ma i kana se k'a fɔ ko peut-être i m'o faamuna o bɛna i komi sɛbɛnni de a filɛ nin ye machine na k'a filmer k'a yir'i la kɛnɛ kan i bɛ mun wɛrɛ sɔsɔli ko de kɛ wa o fila fara ɲɔgɔn kan i k'o lajɛ n'o bɛ e ka chiffre de di kɛ kabi ye i b'a jɛ fɔlɔ yɛrɛ Sumela kabi ye e bɛ k'i banba machine min kan ne bɛ k'a jate machine na o calcul tɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ni maa min ko k'i ka nin calcul kɛ ko k'a sɔrɔ 100 dɔ y'a 100 Sumela n ye kali o ye défi lancé cɛ ma faransi un juif i komi maliyɛnw tun bɛ u ka tɔgɔ ɲini n'u ka jɔyɔrɔ ɲini na ko Mali ka ɲini dɛ Mali ka ɲini u taara juifu sara miliyɔn na ka na Mali ka ɲini kɛ cogo min na dɛ tubabuw kɔnɔna gannen u ye mɔgɔ dɔ tun bɛ nin kuma na u ye juifu den dɔ wele ka na sigi tabali kan ka cɛ ale b'a jate ka taa ordinateur la ale b'a jate dɔrɔmɛ 1 de bɛ yɛlɛ a sanfɛ c'est à dire tama 1 a tɛ se ka sɔrɔ quoi a tɛ yen Sumela a tɛ sɔrɔ 100 dɔ y'a 100 n ye kali ye kana kɔrɔbɔ ne bɛ ka min filmer ka yɛrɛ la i bannen don o ma de wa ou bien fɛn de tɛ hein ka filmer k'a yir'i la a Sumela cɛ kana to i farikolo bɛ se ka ba tiɲɛ na sa mais kana to i hakili ka ba tiɲɛ na i banba o yɔrɔ in kan fɔlɔ an ka tɛmɛ. Bon sisan cɛmanni ye mɔgɔ naani e b'a multiplier par 2 cogo di o jate bɛ cogo di sa han n ko mɔgɔ naani de mais e b'a multiplier par 2 cogo di e b'a ta par 4 ou bien e ka jate in bɛɛ sa e bɛ ka furu jate k'i sigi k'i dakoro gɛlɛya kan kɛlɛ k'i tɛ bɔ o kan e ka jate in bɛɛ sɛbɛ la e bɛ 0 de la e ka jate in bɛɛ sɛbɛ la e tɛ in bɛɛ sa e b'a multiplier par 2 cogo di ok. Hotep kaso kena duba na meme fi na barkono pour warta ga nga bo barkono bon abadon adnu be on ba atako mena fata donc ta to aw tala bawo ni ganni kuma de aga lanye wode sino atako mena fo ataka fama soro tew aberke le folendo donc mo sino batere be la kuma sino kala ba jidale ese wala kunde aberke le folendo Maru e ma fam e bɛ ka 111 ni 111 ni y'a multiplier par 4 ni y'a multiplier par 4 n'a ye min d'i ma e k'o diviser par o diviser par 4 ban n'i y'o diviser o bɛ min d'i ma o ka ca ni musomanin kelen ɲin o tɛ quoi a fɔra ɲɛna de tiɲɛ tilancogo la cɛmanin kelen bɛ min sɔrɔ c'est le double pour une fille musomanin kelen ɲin o ɲɔgɔnna 2 de bɛ di cɛmanin kelen ma e ka ne ka nombre in bɛɛ jigin k'a lajɛ ne o de don walima ne o de tɛ i kana fɔ n na. Non bamanan maatigi ka kuma ne a bɛ ten quoi parce que 9 chiffres de ka dɔgɔ quoi calculatrice min ye 9 chiffres ye kɔni non ne yɛrɛ ka téléphone 11 chiffres de i m'a ye wa voilà o de la n bɛ k'a fɔ a ka téléphone capacité de ka dɔgɔ quoi kuma in yɛrɛ dɛ a b'o yɔrɔ de bolo calculatrice yɛrɛ hali olu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ nɔ voilà ni calcul sera nin yɔrɔ la a bɛ calculatrice de ta min chiffre ka bon. Voilà ne karamɔgɔ e y'a ɲɛ an ka kungo kɔnɔ mɔgɔ ninnu général ninnu olu ka teli olu bɛ fɛ ka Sumela bila yɔrɔ min na n'a ko a bɛ taa ni jate o la a bɛ na Sumela tɔ fereke quoi min t'a fereke dɛ min bɔra a yɛrɛ da kɔnɔ i bɛ taa n'a ye o de nɔfɛ sinon jate nin kɛcogo bɛ se fo 9 ma min ni nin tɛ kelen nka min yɛrɛ bɔra Sumela yɛrɛ da dɛ a yɛrɛ dalen bɛ min na i bɛ boli n'a ye o de sira fɛ fo ka taa jɔ a la kak parce que ne tun bɛ ka kuma butigi la a ka téléphone ɲɔgɔnna de bɛ ne bolo
voilà sisan n y'a dɔn a bɛ ka taa yɔrɔ min na ni n ko n bɛ taa ni sira wɛrɛ y'a fana a bɛna fɔ ko non a filɛ nin ye a kɛra tan non n y'a ye non o t'a di ne ye n ka mansini nati ne ka mansini o ye 12 sifuru de ye n y'a ye ni n ko n b'a ta a ka sira in fɛ peut-être an bɛna mɛn ɲɔgɔn na kelen b'a jɛ kelen kan ka fara a kan komi ni karamɔgɔ caman ye débat in kɛ dɔw b'a fɔ ko non o bɛ don bɔnbɔn na n ko ala bɛ bɔnbɔn dɔn wa maintenant a yɛrɛ bɛ min nɔfɛ sisan n nana dɛ n taara n dɔgɔnin ka téléphone minɛ komi o capacité ka bon ne tɛ yarɔ ale bɛ k'a calculer de ka résultat yira mɔgɔ bɛ se k'a fɔ o triquera ne y'a filmer de k'a yira a la n ko bon a filɛ nin ye e ka point bi jɔ yɔrɔ min na ne filɛ téléphone min kunna ne b'a dɔn capacité ka bon ne ni e bɛɛ ta ye o téléphone in ka point bi fila fara o kan fɔlɔ mais n'i y'a gosi ordinateur la a bɛ 6 wɛrɛ de fara a kan 6 chiffres a b'o de fara a kan tugun 3 ni 6 chiffres a b'o de yira la machine min bɛ se ka c'est à dire 1000 milliards sɛbɛn quoi voilà a k'o machine dɔ ta k'a lajɛ machine min bɛ se ka 1000 milliards sɛbɛn n'i y'a gosi o la i b'a ye a bɛ min d'i ma quoi karamɔgɔ i bɛ taa a yɛrɛ bɔra min na a yɛrɛ bɔra sira min fɛ i bɛ taa jɔ yen de kak a b'a fɔ de non dandugu de bɛ nin na ja ne jɔra yɔrɔ min na o y'a daminɛ yɔrɔ de kɛnɛ min kan dɛ o sira de y'o ye ne kɔni bɛna taa nka i filɛ o sira min kan ka n'o sira bila n'a ye pewu a ka taa mansini ɲini mansini min capacité ka bon n'a ta ye a ka 500 000 yɛrɛ fɔlɔ diviser fɔlɔ o 6e tiers nin dɛ o bɛ min di ale ma a ka mansini kɔnɔ a ka mansini wɛrɛ min capacité ka bon n'a ta ye maintenant a k'o multiplication kɛ i b'a ye totali tɛna ale ka totali di cogo si de ma o kɔni o tɛ kɔrɔbɔ k'a k'o gosi o ye mathématique o ye hali premièrement ne den bɛɛ bɛ se ka mathématique min kɛ k'a k'o kɛ an ka fara ɲɔgɔn na kɛcogo foyi tɛ jate na kɛcogo kelen kɔ wa kɛcogo min dilen filɛ nin ye aw ma o kɛcogo kelen de don o kɛcogo kelen de don wa filɛ nin voilà n ti jate fila d'i ma nin kɔ 500 000 wallahi 500 000 a totalité ye 500 000 ye totalité ye 500 000 voilà ouais bamanan b'a tigɛ a bɛ ten de ni sɔsɔli kɔni cayara calcul na dɔrɔn a bɛ taa calculatrice ba de ta quoi min chiffre ka bon voilà même k'an to école la n'a ganna classe kɔnɔ dɔrɔn bon i b'a dɔn direction kɔnɔ de calculatrice ba ninnu ka teli ka kɛ bon maître b'a fɔ ko ka taa calculatrice ba de ta quoi voilà ni sɔsɔli ninnu caman bɛ kɛ hali classe kɔnɔna la parce que calculatrice fitinin ninnu bon virgule kɔfɛ olu chiffre man ca quoi voilà 9 kɔni 9 ka dɔgɔ voilà dɔw bɛ 11 fo 14 bɔ i m'a ye mais ni sɔsɔli ganna dɔrɔn a bɛ taa dɔ de ta min chiffre ka bon n'a bɛɛ voilà o de la kɔni a dan y'o ye tiɲɛ bɛ bange o yɔrɔ la quoi karamɔgɔ Sumayila o tɛ ko ye e ka suma fɛn de dɛ ale de fanga ka dɔgɔ quoi voilà a bɛ i n'a fɔ n'aw jɔlen don sisan aw bɛ ka fɛn dɔ yɔrɔ ja sɔsɔli b'a la aw bɛɛ ɲɛ b'a la mais aw ma se ka fɛn faranfasiya ka ɲɛ n'aw tɛ se ka tagama ka se fɛn ma dun a b'a kɛ cogo di a bɛ lipu de ta ka d'aw ɲɛ la a bɛ ɲa ma a bɛ na dɔn nɔ lipu fana ka yeta ka bon ni adamaden ɲɛ ye nɔ a b'o cogo de la e ka suma fɛn dɛ ale de fanga ka dɔgɔ ni sɔsɔli bɛ jatebɔ la a bɛ fɛn de ta min sifuru ka bon voilà a bɛ ɲa ye quoi e ka fɛn sifuru dɛ a ka dɔgɔ de sɔgɔmada fɛ ni fajiri sera fo ka taa tile bɔ i bɛ donɔnkɔrɔw kasi kan de mɛn a tɛ jɔ donɔnkɔrɔw bɛ yɔrɔ min na e bɛ donɔnkɔrɔ kasi kan de mɛn kabini fajiri mana seli yanni fajiri seli yɛrɛ ka daminɛ donɔnkɔrɔw bɛ kasili de daminɛ sa fo ka taa se tile bɔli ma i b'a kun dɔn mɛlɛkɛw de bɛ ka na ɲɛ bɛ mɛlɛkɛw de la alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko n'aw ye fali kasi kan mɛn a y'a fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim a ye sɛtanɛ de ye ni fali ye sɛtanɛ de a bɛ kasi sɛtanɛw mana ye yɔrɔ min na o ɲuman bɛ yen wa u tɛna ɲuman kama ala m'u da ɲuman kama u tɛ ɲuman kɛ n'i ye fali kasi kan mɛn dɔrɔn u bɛ yen awa n'i y'o ye pour que k'i kisi u tɔɔrɔ ma e ɲɛ t'u la i b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim ala b'i kisi u tɔɔrɔ ma a ko nka n'aw ye donɔnkɔrɔ kasi kan mɛn o wagati a ye duwawu kɛ ka caya donɔnkɔrɔ o don dɛ ala k'an bɛ saba ma koyi awɔ ala min t'a yɛrɛ kalama ko k'an bɛ saba ma o t'an bɛɛ lajɛlen mako salen sa maa bɛ taa don chauffeur ko cogo di permis tɛ min bolo maa min t'a accélérateur ni frein dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ yɛrɛ kun y'i ta kɛ viagra min o viagra min ye ka bɔ ɲɛnamaw la ka don su la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la
kabako madu e o de la fo ko fe do daga me modo ko ni o ke ki bi jeni jam wor ko ketaw siga ke ha ko ala fe do daga ye ko ni o ke ku tabi ci ki bi jeni ndaka ko dai o mana ale ku dinyi mangewa ha fe do daga ma yo daga ne to mana ale ku dinyi mangeya aka ketaw ni o ke bi ta jane me ko mana mi jane me di ngo bara de kewa Ahmed ha isa nana o mɔgɔw ma sɔn a na de ne y'o fɔ mɔgɔw y'a mɛnna isa nana Abdurahmani Konate filɛ nin ye a bɛ n kɔrɔ a ko ale ye isa ye ni maa o maa ma sɔn i ka taa a b'a kale kuranɛ na dangatɔ bi hala min da ye nkalon ye ala b'o ta tiɲɛ maa sɔrɔ n tɛ ka taa fɔlɔ kɔni a ko ale de ye isa ye mɛ a b'a fɔ k'a walawala a ko isa binu mariyama tɛ dɛ a ko o sara a mɛnna isa min ko bi fɔ k'o bina dɛ ko y'ale ye wale nana mɛ aw ko isa bina isa nana a ko a t'a fɛ a kɛra masiba ye dɛ walidenw hakiliw tɛ to aw bolo tuguni ko an b'u bɛɛ tɔrɔkɔtɔ ka bɔ bolo ni n bɛ taa baara kɛ ka taa baara kalan dɛ ni karamɔgɔ min bɛ taa métier kalan ka taa métier kalan kuranfɔ bɔra la fɔra yan 1235 a bɛ komi kuma in tɛmɛna mɔgɔw hakili ma ko ni minnu bɛ sɛnɛ kɛ k'olu ka taa sɛnɛ kɛ ko minnu bɛ mɔni kɛ olu ka taa mɔni kɛ ko ni minnu bɛ jago kɛ k'olu ka taa jago kɛ. fasa karamɔgɔ e fɔlen don kosɛbɛ e yɛlɛla sanfɛ ka taa ka bɔgɔli lamɛn karamɔgɔ e lafiya koyi i lafiya koyi fɛn min yɛrɛ mun ne banna ala yɛrɛ de banna kumali ma awɔ n'o tɛ ni ala ye ŋun bɛ kuma na ɲa ma kuma sɔrɔ an bɔra ɲɔgɔn na o ni ala ye n'a tulo b'an ka kuma la a bɔ kuma sira sa dɛ n'a ma bɔ ko a ɲagaminen don dɛ a ɲagaminen don k'a bɛɛ da kun dɛ a bɔ kuma sira sa dɛ ale kɔnkɔn yira ye sitanɛ min sitanɛ kɔni a bɛɛ bɛ ka da o kun ya awɔ ko diɲɛ bɛ ka ɲagamini min kɛ k'o bɛɛ ye sitanɛ wa diɲɛ bɛ ka diyali min fana kɛ k'o ye sitanɛ fana ka ba dɛ ko sitanɛ de bɛ ka mɔgɔw nɛgɛ wala hali diɲɛ jamana minnu dilannen don kosɛbɛ k'u jamanaw bɛɛ kɛ vitiriw ye ka gitɔrɔ ɲɛnamaw da ka bildingiw jɔ wa o bɛɛ kɛra sitanɛ ka baara ye dɛ n'i ma bɔ sitanɛ bɛ k'i i kɔn tereke duguma yan dɛ diɲɛ yɔrɔ minnu ka di o bɛɛ kɛra sitanɛ ka baara ye dɛ ko sitanɛ ye mɔgɔw nɛgɛ dɛ wa tasuma donnen don yɔrɔ minnu na yan o fana ko sitanɛ ka baara o ye dɛ ala i tɔgɔ tɛ ka fɔ yan bilen dɛ sitanɛ kelen de tɔgɔ bɛ sen na yan dɛ n'i ma bɔ i tɔgɔ bɛna tunu dɛ hɔtɛp Mulage e tiɲɛ fɔ dɛ ala sara koyi ala sara mɛnna depuis kira sara o ye ala salen n ko kira de y'u ka ala ye ka kumakanw de bɛ n tɛ o tɛ se ka kuma bilen koyi ala tun bɛ kuma daminɛ o ye kira da ye ni kira sara yɔrɔ kɔni n ko kira wɛrɛ tɛ bɔ u ka ko dinɛ la bilen voilà wa ala sara quoi olu ka ala sara a mɛnna sisan mun bɛ yen olu kɔni bɛ kuma ni a ka kuma kɔrɔw de n'o tɛ ala kɔni a tɛ kuma bilen koyi a sara de ala yɛrɛ sara pewu muso y'a faga ni muso y'a faga ni saga kaman kɔsɔn empoisonnelen arabu ninnu ka ala fagara ni saga kaman de ka pɔsɔni dɔ la k'o d'a ma a y'o dun dɔrɔn a ye yan bila yɔrɔ kumali bɛ gɛlɛya dɛ mɛ an k'a kɛ kuma kɔnɔ o bɛ gɛlɛya dɔɔni dɛ awɔ arabu ninnu kɔni u ka ala muso y'a faga yahudiya muso y'a faga quoi o koyi Allah salamu rasulullah amaka ko jugu akawe ba ay bamananya na yo gwe ma boy ay min na fari bamananya saro e an ga mali fari ngona ko jugu ada ibiride ikmere mene iko jini ko ga ayolo jini iko ya amara mo la me sara seli yekalo jimbaye fango de boa mono solo wala kasla me ko yi hali mɔgɔ min kabini a wolola a ma don kalan na mɛ n'a b'a yɛrɛ kalama a y'a dɔn ko seli tɛ silamɛya ye o kuma in ma yɛlɛma a ma yɛlɛmɛ ala fɛ yen yɛlɛmɛ cogo wɛrɛ t'a la seli tɛ silamɛya ye nkalonti seli yɛrɛ tɛ silamɛya la
ya dɔn o ye fɔti kura wɛrɛ ne dɔwɛrɛ dɔn a ka silamɛya in ne b'a dɔn kojugu ne m'a fɔ n ye silamɛ dɛ n m'a fɔ n b'a la yɛrɛ nka ne y'a dɔn kojugu kuranɛ jiginna bolisɔn kan de la dulɔ min kan kira somɔgɔw tun bi dulɔ de min u bɛ boli de sɔn ni y'an ka taa in bɛɛ bɛ selilaw de ka koyi sinon n'a ye misiriw datugu an ka ala ko bɔ a la ka segin kɔrɔlenw ma walahi hɛrɛ bɛ sɔrɔ Joloyi Nuzeli Joloyi karamɔgɔ ye fɛn o fɛn fɔ walahi a bɛɛ kanu ada misiri ka ca yɔrɔ o yɔrɔ la ala ka hɛrɛ tɛ yen silamɛya ma dabɔ lahara ɲini kama lahara ɲini ko kelen tɛ silamɛya la kelen t'a diinɛ in ala mana n'a ye ko an ka seli nkalon don ala mana n'a ye ko an ka su ala mana n'a ye ko an ka jaga bɔ ala mana n'a ye ko an ka hiji o tɛ aw b'o dɔn o tɛ sitani kunbɛrɛ la n'o kɛra sunna ye n'i ma kurusi denw bilen kun o baraji tɛna bonya o naganagakanw de don muso ka yɛrɛ sutura ye tiɲɛ nka ni ɲɛ wo ni fila tɛ yɔrɔ wɛrɛ ti bɔ o tɛ alakira ka kuma ye o tɛ ala ka kuma ye wa silamɛya m'an bila o la an ɲɛ bɛ misiri in caya la dɛ gɛlɛya o gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ misiri o gɛlɛya bɛ o don san tɛna hɛrɛ tɛ sɔrɔ foyi tɛ misiri caya kɔ o don ada misiri ka ca yɔrɔ o yɔrɔ la ala ka hɛrɛ tɛ yen o ye misiri kɔni ci ye o kɛra na kɛ yan sa kɔni a ye misiriw datugu an k'an yɛrɛ sɔrɔ pauvres qui ne trouvent pas à manger, si tu construis un mosquée là, ça donne quoi? Rien. Il faut le donner à des gens à manger ou bien faut les aider à cultiver ou à faire quelque chose. Mais viens construire des mosquées, c'est des campagnes. C'est pas aider des pauvres, c'est campagne. Voilà. Et vous pensez que ces gens, ils ont assez d'influence pour un jour prendre le pouvoir? Bon, après, si on est mort, il n'y a pas de problème. Si on est là, je crois que ça. hali bi an sɛ ka na o kuranɛ kelen kɔnɔ sura dɔ bɛ ko suratul mudasir i b'o sura in kɔnɔna lajɛ ko kafirikɛ dɔ tun bɛ yen nɔ makan ko walidu bun mughirata k'o fana kira tɔɔrɔ kosɛbɛ ka kira tɔɔrɔ ko aya dɔ fana jiginna walidu bun mughirata contre la o aya ma fɔ cogo ko zarni wa man khalaqtu wahidan waj'altu lahu malan mamdudan wa banina wa shuhudan wa yatma'u zalika an azida kala ni yɛlɛ ko kuma dan ye ko tuma min na ko wali dubun mugere ta ala kira tɔɔrɔ donc ala bɛna ala kira défense ta sisan ko a ko cogo di ko zarni aw ko boyi bana a ye bɔra ni cɛ cɛ zarni a ye n to yen bana a ye bɔra ni wali dubun mugere ta cɛ ala k'a fɔ mɔgɔw ma ko a ye bɔ ni karisa cɛ wa a ye ni karisa to ɲɔgɔn na bani ko ne ala de y'a da ka tila ka nafolo caman d'a ma ka denw caman d'a ma minnu ye den sɛbɛw ye ya faamu ko wa yatma'u zalika hali bi walidu bun magarata b'a nata an azida ko ne ka dɔ fara ne y'a yiriwa ka fɛn bɛɛ lajɛlen k'a fɛrɛ wa mahattu lahu tamhidan ka sadiri ka ko bɛɛ lajɛlen jala ka laban k'a fɛrɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a yiriwa wa yatma'u zalika a b'a nata hali bi an azida ko ne ka dɔ fara o ka kɛla ko n t'o kɛ ni ala mankan de ye hadamaden ma ko a y'ale ka kira tɔɔrɔ o tuma ale de y'a da ka denw d'a ma ka nafolo d'a ma kɛlɛba k'a jama k'a fɛrɛ dugu kɔnɔ o kɛra fɛrɛ dan ye o tuma a y'ale ka kira tɔɔrɔ kama hali bi a b'a nata ko ale ka dɔ fara o fɛrɛliya n'o jamanaya n'o nafolotigiya kan ko kɛlɛ ko ale ala t'o kɛ ni ala ni hadamaden de ye ɲɔgɔn na bon i bɛna ye dama kuranɛ ala ni hadamaden de don koyi sungun mari tɛ abada o tuma an balima minnu bɛ ka sungun mari jira an na ne bɛ min fɔ hali bi an ka wuli ka jɔ sabati an k'an cɛsiri an b'a ɲini sungun mari fɛ a ka an lamɛn a ka dɔ fara a kan an bɛɛ ma sɔrɔmɛw bonya an'u kan kama bon n'i k'i bɛ nin kuma ninnu bɔ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ bɛ fan bɛ nin kuma kuntan dama de la ko dabama y'a fɔ a ka ca
mbi dan yoro ndanu ta hagata yoro do bala ko ala beleme ko mo kono davi ni nara bakal la mi so ko a beleme di ko mo kono fe min bi dan bi bela ko de kono ale ya hadawa di da kana nyama ko ne nyama ni ke ike dese ni ka fanga be bale bulu la ka bela ke kono bela ko ni aba bela fa nyende fe ha dezo ba bela jiri do ko fe o be tu ko fe ko so kono mo xala bi bele mo ko ñëw di sigi bele ko ko fe wala ki bele ci zado ko fe mais daba ma ki bele aba bele ni ne ñu wala ka halbi mo jaaru soro ko mana ka aw fu ko aw wala ñu ndom bi aw bele ya shuna ko sunu mari ke ambe kilima aka su here chaya ani kamiti dio bele jile ambe ma solo no lu bunya ko son aw bele jile fulido ni fili rap mo na kalandido o haga tubi an karamo bi sigi amblasra